kabini fanga sina Ousmane Sonko nyangira san fila kasola Adji Sarr ka binkani koɲa in na Senegali jamana kɔnɔ wulikajɔw daminɛna pinɛw jenina siraw kan mobili caman jenina bitigi caman cira sanfɛ kalanso Cheikh Anta Diop yɔrɔ caman fana cira wulikajɔkɛlaw fɛ kasɔrɔ kiiritigɛla y'a jira ko Ousmane Sonko ma bin Adji Sarr kan o bɛɛ n'a ta a ɲangira san fila kaso la ko Adji Sarr ye sifin ye a y'a nege ka don n'a hakili cɛ min bɛ wele corruption de la jeunesse o dun tɛ plainte in kɔnɔ o la Ousmane Sonko ka lafasalibagaw y'a jira k'u fana ye plainte di kiiritigɛlaw ɲɛma ma walasa minnu sen bɛ nin binkani kalontigɛ in na u ka bila kiiritigɛla bolo kan Maître Bamba Cissé ye Ousmane Sonko ka lafasalibaga dɔ ye. La justice nous a donné raison. Kiiritigɛla y'a jira ko tiɲɛ b'an bolo mɔgɔw ka kan ka min faamu bi mɔgɔ caman bonnena u nin na sɔrɔw tiɲɛna du caman jigi tigɛra nka kiiritigɛla labanna ka jira ko binkani ye kalon de ye n'a donna ko Ousmane Sonko ma bin Adji Sarr kan o kɔrɔ ko bɛnbɛnbɛ bɛ nin ko in na wa minnu sen bɛ nin kalontigɛ la nin binkani koɲa in na a ka kan u kana ɲɛfɔli kɛ kiiritigɛso la o la an ye plainte di kiiritigɛlaw ɲɛma ma bɛnbɛnbɛ in kɛbagaw ani kojugukɛlaw kama pour association de malfaiteurs nka Maître El Hadji Diouf mɔgɔtigini Adji Sarr ka lafasalibaga k'u wasara hali n'u ka laɲiniw bɛɛ ma sabati ɲangili kɔnɔ. C'est une satisfaction pour les a kɛra wasa ye Adji Sarr ka lafasalibagaw bolo nka an ma wasa sɔrɔ kosɛbɛ ka da kan an tun b'a fɛ Sonko ka don san 10 kaso de la ko binkani ma kɛ nka ko sifin do k'a y'a nambara ka bila fili kɔnɔ bari a donna muso n'a ka kodɔnbaliya cɛ u ka da ɲɔgɔn fɛ wa ani binkani bɛ ka kan wala u kana kule k'u ye sebaya sɔrɔ anw de ye se sɔrɔ bari a ma fɔ k'u ma se ɲɔgɔn ma. La victoire c'est qu'on n'a pas nié l'existence du contact sexuel. An bɛ waati min hali bi wulikajɔw bɛ sen na k'iw kɔnɔ Dakar jagokɛlaw ni bololabaarakɛlaw bɛɛ y'u ka yɔrɔw datugu wulikajɔw kosɔn feerelikɛ yɔrɔw ni taji feere yɔrɔw dɔ fana cira wulikajɔkɛlaw fɛ wala Buna Njayi si bɛ san 60 ni kɔ la y'a ɲini jamanakuntigi Macky Sall fɛ a ka kuma jamanadenw fɛ a jɔlen bɛ a ka du da la nin waati na a bɛ ka wulikajɔkɛlaw ni polisiw lajɛ kabakuru fili ni grenade lacrymogène filili la ɲɔgɔn na Medina kin kɔnɔ. Actuellement, ni waati na a gannen dɔ yɔrɔ bɛɛ la Senegali maraw kɔnɔ jamanakuntigi ka wuli ka gɛlɛya in ban jamana kɔnɔ ka da kan kow bɛ ka juguya ka taa fɛ a ka bɔ ka kuma jamanadenw ye o de ka kan ka kɛ bari ale de ye jamanakuntigi ye a sugandira walasa ka jamana mara an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye nin ye maloya de ye jamana min bɛ komi Senegal pour un pays Sénégal. nka Senegali jamanakuntigi Macky Sall alamisa dɔn ladasika kuma dɔn fɔlɔ sen fɛ n'a bɛ kɛ san o san mai kalo kɔnɔ kabini a nana fanga la a y'a jira k'a kɛra cogo o cogo a bɛ Senegali jamana lakana sabati. Il y a une situation nouvelle dans notre pays. Ko kura dɔ b'an ka jamana kɔnɔ ni ɲɛmaw dɔ y'an ŋaniya ta ka jamana in ci u y'o dɔ sugandi wa n'u y'o sugandi a wajibiyalen don ne fana kan ka jamana lakana a kɛra cogo o cogo la. Protéger la République, quoi que cela puisse coûter. Aw bɛɛ b'a dɔn Senegali tɔgɔjugu bɛ mɔgɔw da nin waati na diɲɛ fan bɛɛ n'an b'a fɛ ka taa ɲɛ a ka kɛ tiɲɛ kan ani sariyaw ka bonya kɔnɔ fana. Avançons aussi dans la vérité et dans le cadre du respect de la loi. Bakari Domingo Mané politiki dɔnbaga do ko jamanakuntigi Macky Sall ka mɔgɔ 500 ni ko bila n'u minɛna politiki mankanw sen fɛ kaso la a n'a ka sigi ka kuma wɛrɛ boloda min ni politiki sigi ka kuma in tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la n'a b'a fɛ basigi ka sabati Senegal jamana kɔnɔ. Jamanakuntigi walasa ka gɛlɛya in ban a ka kan ka daminɛ fɔlɔ ni sifi minnu bɛ kaso la k'u bɛɛ bila a ka sigi ka kuma kɛ nka a bɛ ka sigi ka kuma min kɛ u tɛ kelen ye o sigi ka kuma ye jamanaden bɛɛ de sen bɛna yaala a tɛna kɛ politiki sigi ka kuma ye o la a bɛ taa diinɛ ɲɛmɔgɔw sɛgɛrɛ a bɛ ladikaw ɲini u fɛ bari wulikajɔw daminɛna fan bɛɛ an t'a dɔn a bɛ ban waati min ka da kan sifiw ɲɛ nin ko in ta ni dusu de ye olu bolo ɲangili min kɛra Sonko kan politiki de b'a senkɔrɔ ani kiiritigɛ sariya tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. Suro a jirala ko lakanatigiw ye mɔgɔ 3 faga ka caman jogi fana Ziguinchor fanga sina Ousmane Sonko daga la ni ye maire do nka o bɛɛ n'a ta hali bi sifiw ni wulikajɔw bɛ ɲɔgɔn na Ziguinchor ani mara caman kɔnɔ Senegal. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara.